An balma lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasebutɔ bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 11 na novembre kalo dɔ bi o tile 25 ye ka bɛn 2021 san ma farafinjalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye laseri fɔlɔ ye an b'a lɔn k'a fɔ bi o tile 19 ye jate la san kalo 4 na don hejira san 1443 sa don dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunungo kana i ka dɔn k'a fɔ sura fɛ wulikɛjɔ kɛbaw olu donna baɲagɛrakaw fɛ yen ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na basigibaliya bi o bɛ ka cogo ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kunungo ko kɔrɔ u ye malojeni dɔw kɛ yen kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ sigifɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen sigilen tun bɛ n'o kuma kun cayalen bɛ an na tan tɛ taa o ye bɔli min ka dɔgɔkɔrɔ fɔtɔli dɔ bɔ a kila don ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la bi wulikɛjɔ min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ furancɛla fanga k'a fɔ ko ka dɛmɛ ta ka ɲɛ solu ma tɔn min bɛ wele ko yɛrɛwolo olu taara u ɲɛ da jamanatigi kan o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasema balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn k'a fɔ min y'an ka jamana kɔnɔ ye basigibala kɔni o bɛ ka coko k'a dɔn k'a fɔ kunungo wulikɛjɔ kɛbaw olu ye wulikɛjɔ kɛ k'u ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ mara dɔw ma mara min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la k'a fɔ basigi kɛrɛnkɛrɛnna Moti marabolo n'o ye Mali camancɛ bolo fɛ ye gɛlɛyaba kɔni donna ye o gɛlɛyaba kabini sangajan hali bi maaw bɛ yɛrɛ ɲininka la kunungo kunnafoni y'a yira k'a fɔ kunungo ko jariwala tigilamɔ kɛrɛnkɛrɛnna marifatigi jɛkulu dɔw k'u donna baɲangara kɔnɔ na yaasa ka nin bɛ lepɛrɛtigɛ dama nin waati na kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye sifinnakaw ka ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnna Moti marabolo kan ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na an balimakɛ i salamu alaikum. Waalaikum salam. Somɔgɔw bɛ di. An ka kɛnɛ baasi t'an na. An balimakɛ i yɛrɛ ɲɛfɔ ye tɔgɔ ni jamu ni e ye jɔn ye ka bɔ min i jɔyɔrɔ. Ne ye Adama Jɔngo ye sifinnakaw ka tɔn minnu bɛ pays dɔgɔkun kɔnɔna na tɔn 42 ne ye o kuma lasela ye. Adama Jɔngo an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo kana i ka dɔn sura fɛ ko wulikɛjɔ kɛbaw marifatigi dɔw k'u donna kɛrɛnkɛrɛnnenya baɲangara kɔnɔna la a ko kɛra cogo di. Surafana t'u dunnen kɔfɛ dɔɔni jatigɛ wale mɔgɔw olu kɔni u y'u cɛsiri kosɛbɛ u wulila ka na n'i bɔra Sevare n'i bi don baɲagara donda yɛrɛ la busi dɔw bɛ yen u ka misi wɛrɛ b'a bolo a yɛrɛ bɛ to ka si a ka yɔrɔ in na ye u nana u ye mugu ci de daminɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka tasuma don bitigi dɔw la mɔgɔw ye marifa mankan mɛn min kɛ yanni mɔgɔw ka wuli ka o ye tiri kɛ i n'a fɔ miniti 30 ɲɔgɔn ta ja dɔw bɛ tiri la dɔw bɛ ka misi ta ka taa n'a ye tiriw ninnu jɔra tasumaw mɛnna mɔgɔw nana bɔ waati min o y'a sɔrɔ misi kɔni o y'o ta ka taa nka bitigi dama bɛ yen o ye tasuma kɛ olu la a kɛra nin cogo in na. A wulikɛjɔw bɛɛ lajɛlen senfɛ kunnafoniw na ni kɔni ma to a la u ka wuli wulikɛjɔ in senfɛ. Ni tora la mɛ nin waati in na an tɛ se ka fɔ mɔgɔ hakɛ joli de don sinon surɔ a kun yira na an ka denmisɛnnin jɛkulu minnu bɛ yen olu kun y'a yira na k'a fɔ ko maa 3 tora la. Nka sɔgɔmada in na an bɛna sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw kɛ tugun ka lajɛ banabagatɔ wɛrɛw fana bɛ yen o kunnafoni jɛni na an bɛ sɔrɔ ka u da tulo kan. Adama Jɔngo dakunya kelen bi n'i y'a jateminɛ jamana in kɔnɔna na basigibala bɛ ka cogo ka taa fɛ kosɛbɛ fo ka taa se baɲangara yɛrɛ ni maa min y'o lajɛ o yɔrɔba ye bi Moti marabolo kɔnɔna na e yɛrɛ bolo ni wulikɛjɔ minnu b'a la ka kɛ bi mun yɛrɛ de la ni nin b'a la ka wara ka taa fɛ ani mun kan ka kɛ ka se ka ninnu kun cɛ joona. Min kɔni y'anw dabali ban ka fɔ baɲangara dugu bɛ cogo min na bi lakanabaliya waralen bɛ pays dɔgɔkun kɔnɔ bi cogo min na ko maa bɛ se ka na don baɲangara ka na ni walejugu ɲɔgɔn kɛ ka bɔ ka taa ko foyi m'a sɔrɔ o kɔni o dabali ban y'a minɛ ni dugu ɲɔgɔn san a donda n'a bɔda bɛɛ kan ka yi ka sɔgɔ faamaw fɛ k'a sabu kɛ baɲangara tɛ cercle bɛ yen a kɛra région de ye gouverneur nommé la gouverneur ka bureau dayɛlɛ a yɛrɛ bɛ baɲangara donc ni duguba modèle ma kan ka bila ni cogo in na o kɔni o dabali ban belebele o ye anw sɔrɔ bon maintenant fɛn min bɛ ka na ni nin ye sisan
an y'o de fɔ waati bɛɛ lajɛlen na Abulaye an ko kɛlɛ min filɛ ka kɛ yen maa bɛ ka kɛlɛ in kɛ ni diinɛ sira de ye diinɛ girife de ka sɔrɔ k'o tɛ kɛlɛ in kɛbaga minnu bɛ terrain kɔnɔ ɲɛ bɛ ka ɲini olu ka ko la mais kɛlɛ in yɛrɛ ju donbagaw a kɔkɔrɔma donbaga minnu bɛ Bamakɔ yan ɲɛ tɛ ka ɲini olu ka ko la o kɛlɛ bɛ se ka ban cogo di Abulaye bari tiɲɛni o tiɲɛni bɛ ka kɛ terrain kan anw ka président kɔrɔ min taara n'o ye Beka ye a y'a fɔ an ye k'a jɛya a ma dogo yɛrɛ ko a ko kɔkɔrɔ donba a labɛnbagaw minnu bɛ kisɛ ɲini minnu bɛ essence ɲini minnu b'a wariw ɲini minnu yɛrɛ bɛ hala a kɛcogo bɛɛ lajɛlen labɛn k'u bɛɛ sigilen bɛ Bamakɔ yan k'u dɔnnen don fana bon se tɛ kɛ olu ma don o don an b'a fɔ ko an bɛ ka jija terrain kan an bɛ ka jija terrain kan fu de o bari n'an ye base kelen ci ninnu ka base la minnu bɛ Bamakɔ olu bɛ to yan k'o base in kurakuraya n'a ye mɔgɔ 10 faga terrain kan waati o waati o dugujɛ olu bɛ maa 20 ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ka taa d'u ma o kɛlɛ ban cogo di donc tiɲɛ yɛrɛ la nin waati in na tiɲɛna an kɔni an degunnen don a la kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a bɛɛ nɔgɔya an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Adama Jɔnko Kaɲe ye a fɔra cogo min na an ka jamana kɔnɔ na bi basigibaliya kɔni u cogolen bɛ Ala k'an ka jamana ni ka kolosuma ni k'o sigi ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye min ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya fabakaw fɛ yen u tilala ka na malojeni daminɛ ye kunungo fitiri bɛna se waati min na ka tasuma don malow la ka na se sura ma ka tila ka marifaw ta ka dugu kɔni ka se ka koli maa caman bɛ yɛrɛ ɲininka la bi ɲɔnɔ n'a lamini kɔnɔ na bi n'a fɔra ka fɔ Mali bilama e ka dɔn min ɲɔgɔnna ma deli ka ye min ɲɔgɔnna ma deli ka mɛn o de bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na wa don o don dɔ bɛ kɛ bi sini dɔ yɛrɛ bɛ tila ka kɛ sinikɛnɛ dɔ yɛrɛ bɛ kɛ wa a bɛ fɔ waati bɛɛ tɛgɛrɛ bɛ ka fɔ jamana ma ɲɛmaaw ye ko Mali kɔni k'a ma deli ka siratigɛ jɛlen kelen minɛ ka tɛmɛ nin waati in kan nin ye dabalibanko kuma ye bi ɲɔnɔ n'a lamini kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi Ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na bi ka dɔn k'a fɔ wulikajɔba ye polisilakaw olu ka daga kɔnɔ na olu ka kulun bɛ n'o ye CNRG olu fara ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ kunungo ka laseli kɛ polisiya ani bi jamana ma ɲɛmaaw fɛɛrɛ jumɛn de bɛ n'o kan ka tigɛ ka ɲɛsin olu ma o kumatigi maa min ye Aramadu ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Polisiw ka syndicat jɛkulu min bɛ yen n'o tɔgɔ ko Synergie des syndicats de la police a y'a ye k'a fɔ kɔsa in na ministère de la sécurité et de la protection civile ni ministère de la défense et des anciens combattants u ye arrêté interministériel dɔ bɔ min bɛ ka jɛkulu kura sigi k'o gulon ministère de la sécurité et de la protection civile la jɛkulu min kɔrɔ fanga ye gendarmew ale ni gardiw ye bibi in na an b'a ɲini faamaw fɛ o jɛkulu min ye nin ye jɛkulu in an ma ban jɛkulu in ma nka jɛkulu in ka taa nɔrɔ a kan ka nɔrɔ yɔrɔ min na n'o ye ministère de la défense et des anciens combattants ye an b'a ɲini jɛkulu in ka taa nɔrɔ o ministère la wa an b'a da Mali polisiw tulo kan ko ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ kɛra ministre de la sécurité ani polisi directeur ni syndicat ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɔgɔnnajɔrɔ in y'a yira k'a fɔ ko commission dɔ bɛna bila sen kan commission min bɛna jɛkulu kuraw créer polisi la ani ka fanga don jɛkulu minnu bɛ polisi la n'olu bɛ yen ka ban min ye an ka giriko kuma ye n'o ye an ka sarawariko ye conseil des ministres tɛmɛnen la a yirala k'a fɔ ko ministère du travail de la fonction publique et du dialogue social la jɛkulu dɔ fana bɛna sigi jɛkulu min ni gouvernement baarakɛlaw bɛna kɛ o la ale ni syndicat bɛna kɛ o la minnu bɛna o giriko baara k'o waleya k'o latileya min ye fana an ka statut min bɛ senna bi parce que a yirala k'a fɔ polisi bɛ yɔrɔ min na bi an mago bɛ yɛlɛma kuraw la pour que an ka se ka jamanadenw lakana ka ɲɛ donc a yirala k'a fɔ ko o statut in fana bibi in na an bɛ donni min na a bɛ secrétariat général du gouvernement la a bɛ ka a labanni baara tɔnnu makɔnɔ walasa statut bɛ se ka waleya joona joona cogoya min na polisiw ka jɛkulu min bɛ yen n'a tɔgɔ ko Synergie anw ko nk'an bɛ an kan fara faamaw kan walasa min ye Mali ka surasiw ni Mali ka polisiw ni gendarmew ni Mali ka fanga o fanga bɛ yen n'o ye finitigi fangaw ye an b'a ɲini u ka bɛn ni keleya sabati a finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ hali bi finitigi minnu bɛ yen n'u bɛ ka u nin di Mali fan 14 fɛ walasa Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi ka Mali bɔ o dingɛ kɔnɔ polisiw ka jɛkulutɔ min bɛ yen n'o ye syndicat ka jɛkulu ye an ko k'an bɛ Mali polisi bɛɛ fo ka Mali polisi ka ɲini u bɛɛ fɛ hali bi u bɛ wulikajɔ min na u ka dɔ fara o wulikajɔ kan min ye faso lakana baara wulikajɔ ye u ka camanba fara o baara kan pour que cogoya min na faso bɛ se ka lakana parce que bi faso bɛ dingɛ kɔnɔ an ka faso dɛmɛ ka faso bɔ dingɛ in kɔnɔ i ye weleweleda ye min kɛra anw fɛ yan bi Bamakɔ yan novembre kalo tile 24 san 2021 weleweleda in bɔra polisiw ka syndicat jɛkulu min faralen don ɲɔgɔn kan n'a tɔgɔ Synergie an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnlen tigɛ jamana ɲɛta ni k'o sabati Ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye sigikafɔ minnu bɛ yen nin waati in na kuma cayalen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na ka sanga n'i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye
o kumaw bɛ senna waati kelen kɔnɔ gɛlɛya bɛ ka ta ka ɲɛsin maaw ma min ye sigafɔ ninnu senfɛ Mamadu Traoré ale ɲɔnɔnka ale b'a hakilila di an ka lamɛn. Ne ye Mamadu Traoré ka bɔ ɲɔnɔ yan maa minnu lamɛn k'olu ye tabu pula k'u ye k'olu ye fila ka représentant ye yanni olu ka n'u sigi k'u bɛna bɛnbaliya kɛ dugukɔnɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka taa marifatila ninnu wele ka na u kana sigi ka kuma kɛlɛ ka ban olu de ye kɛlɛ daminɛ parce que olu taara cikɛlaw sɔrɔ ka forow kɔnɔ k'u ka sumaw ti kan olu mɔgɔ tɛ surasi la o mɔgɔ tɛ donso la mɔgɔ ka burumusiw don mɔgɔ ka taa jaga di olu ma mɔgɔw fana k'u ti taa u dala kuma nɔfɛ u bɛ tugu jamana kɔ u bɛ ka taa dugu la n'u bɛ ka taa dugu mɔgɔw kɛlɛ n'a sɔrɔ donso bɛ yen u bɛ se ka bɛnbaliya de dugu tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko donso ka malo ti kan n'a sɔrɔ na k'u ye kɛlɛ banko kɔni u ka taa jarisiw nɔfɛ kungo kɔnɔ u ka na n'u ye u kana se ka kuma kɛlɛ ka ban nka donso ma marifa ta k'a fɔ ko donso ta ye cɛ ye donso bɛ k'u yɛrɛ lakana de parce que n'u de lamɛn mugu tɛ donso mugu tɛ surasi la jamana ɲɛmɔgɔ minnu ye jama tiritigiw y'an janfa dɛ ka taa k'i ka cikɛyɔrɔ yɛrɛ i ka jamana yɛrɛ cikɛyɔrɔ nafa bɔ dugu mun na kɛrɛnkɛrɛnma ɲɔnɔ yan ɲɔnɔ bɛɛ bɛ ka minɛ ka na malo bɛ ka jeni malo ma jeni dɔgɔkun kɔnɔ o ye tari 40 n'i ka jamana cikɛyɔrɔ minɛnen na i ka jamana ko ma ban an bɛ mɔgɔn fɔ fanga ye n'u wuli k'u jɔ ka wuli k'u jɔ dɛ siga fɔ kuma tɛ nin na koyi ninnu tɛ sɔn maa ta ma u k'u mugu tɛ surasi la o mugu tɛ donso la a ka di cogo u b'a kɛ ten o hakilila maa mun na na tabi kulabu nalen don k'u bɛna sigi ka kuma ko t'u wele ka na n'u wele ka na donsolakaw fana t'u wele ka na u ka sigi ka kuma marifa ka bila kɛlɛ ka ban bɛɛ ka lafiya n'a kungokɔnɔmɔgɔw kɔni ma na fɛn kɛra fɔlɔ fɛn ma daminɛ yɛrɛ n tɛ n'a ye donsow wele n tɛ donso ko kalama dɛ nka n'a y'u wele u bɛ na parce que kɛlɛ man di donso ye donso bɛ yɛrɛ lakana de la tabi kulabu ka mɔgɔw wele ka na u kana sigi tabi kulabu ni maa ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn kalama o n tɛ n'u tɛ ɲɔgɔn kalama olu bɛ kuma fɔ mun na fulaw de ye jamana in kalaya an bolo yan bɛɛ t'a dɔn jarisiya in de la wa fula bɛ kɛlɛ daminɛ u bɛ taa marifa dugu kɔnɔ ka na ka n'u susu i b'a ko de b'a la k'u dɔw ma tɛgɛ marifa ta fulaw b'a dɔn k'a fɔ baara min ka kɛ nin tɛ baara ɲuman ye u se ka kuma ka mɔgɔ fɛ ala ka foro fulaw bɛ tile k'an bɔ an ka foro kɔnɔ u b'a f'i ɲɛna k'e ta y'i ka foro ko dugukolo ye ta ye ko ala ta ye dugukolo ye olu ka misiw b'a gɛn cogo min ka d'u ye olu ka misiw bɛ dumuni kɛ a ka cogo u b'a kɛ ten ase min ka kuma dɔ mɛn ko irisiw de kan ka na ko na mali kɛlɛ kɛ maliyɛnw n'a fɔ nin jarisiw ninnu de kɛmɛ k'anw gɛn f'an bɛ taa irisiw wele kuma irisiw de n'a kɛlɛ kɛ an ka sɔrɔ t'u b'u da so kɔnɔ ka sunɔgɔ wa isi ko tɛ nin ye koyi sɔrɔsiw ka wuli ka baara kɛ u ka kɛlɛ kɛ jarisi cajo bɛ se ka ca ni mali armée ye wa matériel b'u bolo u bɛ se ka ca ni mali armée matériel ye wa mɔgɔ ka sabali sa sɔrɔsiw ka wuli ka baara kɛ sɔrɔsiw y'an janfa dɛ an y'an jigi da u kan k'a fɔ naani ye ko lakana bɛna sabati u kana se ka dɔwɛrɛ an b'u bila wari minɛ na an b'u bila maa minɛ na kalo kelen bɛ kɛlɛ in ban sɔrɔsiw kɔni bɛ da dugu kɔnɔ yɛrɛ u ka kuma mɔmɔ kalo kelen kɛlɛ in bɛ ban sɔrɔsiw yɛrɛ k'a fɔ u juguya t'an na dɛ u k'an ka lakana kɔnɔ sabati dɔrɔn cikɛlaw ka ci kɛ an mɔgɔ tɛ maa ka dɔn na kuwa kuma bɛɛ ka da k'a bɛna tɔni 2000 digɛ la anw tɛ giribuya anw fɛ ka baara kɛ ka balo an yɛrɛ de la tari kelen a bɛ mɔgɔ hakɛ mun balo san kɔnɔ anw b'a dɔn u ka wuli ka kɛlɛ kɛ ka nin jarisugo in bɔ ninnu tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ n tɛ taa n'a kɛlɛ tɛ dɛ ala sago sago an balɔda k'a fɔ ni tun ye Mamadu Traoré kan ye ka bɔ ɲɔnɔ an bɛ dugawu kɛ basigi ni lafiya o bɛɛ don jamana in kɔnɔ sira min fɛ ala ka jamana in bilo sira kan k'an sigi k'an tɛgɛ da takuruna kelen na ka bɛnɲɔgɔnya kɛ bɛɛ bɛ se ka ɲinɛ cogo min na n'o kɛra jamana in a bɛ siratigɛ jɛlen kelen min na ala ko a tilen ɲuman dan kelen na bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye farabugu bilama gɛlɛya b'a kan maaw bɛna ɲini ka ɲinɛ farabugu kɔ nka dɔ bɛ dɔ la maa b'i yɛrɛ ɲininka farabugu ka minnu yɛrɛ bɛ yen ka sanga ni faama dɔw walima i ka dɔn k'a fɔ maa dɔw ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ farabugu bɔ nɔgɔ la walima farabugu ka kelenya farabugu ka lafiya man d'u ye u bɛ tila k'u to olu lafiya ma yɔrɔ min na k'a fɔ farabugukaw ye k'u da de k'u kana kunnafoni foyi di maa si ma k'u ka u da de ten k'a dɔn bi aw sigilen bɛ yɔrɔ min na o sigiyɔrɔ ka ɲi a dɔw bɛ yen a bɛ fɔ ko farabugukaw don k'a sɔrɔ hali n'u kɛra farabugu e ka dɔw bɛ bɔ farabugu de nka tiɲɛ na ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ n bɛ bɔ dugu la ni ye duguden ye olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na kuma dɔw la nin ye dabalibanko ye dɛ n'o tɛ gɛlɛya bɛ ka kɛ kana foyi fo la dɔ ka hakilila y'o ye don o don dɔ b'a la ka fara gɛlɛya kan an ye kunnafoniw sɔrɔ maa caman fɛ sigida kɔnɔ ye k'a fɔ k'u ka maaw yɛrɛ de b'a fɔ ye k'u makun e ka dɔn ko gɛlɛya b'u kan aw b'a fɔ a ka makun k'a sɔrɔ aw bɛ nɔgɔya la sɛgɛ bɛ ɲini ka na n fa yan fɔ dɔgɔ fana tɛmɛnen in na ko denmisɛnnaka dɔw ka taa se bi Najinite Kouyaté Suma Jala an b'a la k'a fɔ a ye binba y'u fɛ ka jeba k'o dun o kɔfɛ hali olu minnu bɛ yen n'o tun bɛ ka baara kɛ ko suma foyi foyi e ka dɔn kɛlɛmɛsɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ ka bana dɔw b'a la ka kasaraw ni na an bɛ wele min bila faso ɲɛmɔgɔ ka wulikajɔ kɛ hali bi kabini farabugu daminɛna fo an bɛ yɔrɔ min ko bi waatininw kɛra sigafɔ tɛmɛnen in na nka o ni bi cɛ farabugu bɛ gɛlɛya minɛ kɔnɔ tuguni an balima dɔ n'i y'a sɔrɔ farabugu ka den ye Modibo don ale bɛ Espagne
ni waati na ale b'a bolo nɛgɛ ka ni waati na e yɛrɛ jɔn ka bɔ mini Mourouba Koulibaly ne dugu firi den mais ne yɛrɛ dugu yɛrɛ farabugu de ye quoi ne expérience la gɛlɛya min bɔ nka a dogolen bɛ jamana ma sera sabi an b'a la ko bɛnɲɔgɔnya bon bɛnɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ fɛ ka wuli kelen bɛnɲɔgɔn an ka fɔ waati min na waati tɛmɛ sabi mɔgɔ min kan ka na an dɛmɛ k'an bɔ bolo la quoi olu nana kɔfɛ bɛnɲɔgɔn kuma man kan ka fɔ an ka faamaw de fɛ quoi ne y'a négocier ko k'a fɔ ko nin ye a bannen a bɛ wuli o ye jigilatigɛ kuma de ye quoi an bɛ yɔrɔ mɔgɔw bi bɛnɲɔgɔn kuma kan an ta fɛ an k'a mɛn fiyewu Asimu ani Sogalo u k'a lajɛ an bɛ dugu min kɔnɔ bi jamana in Senegal filɛ k'a fɔ ko k'o négocier fura foyi foyi t'a la k'o fɔ ka yɛrɛ ɲɛ fura foyi foyi t'a n'o de fɛ quoi bi an bila ko k'a négocier an bɛ daminɛ bi wa tɛna laban bi mɔgɔ min kan ka n'an bɔ bolo la olu nalen kɔfɛ ko bɛnɲɔgɔn o ye jigilatigɛ kuma ye. E ko ko mɔgɔ minnu bɛ k'u kan ka n'an bɔ bolo la ko n'olu nana ko sigafɔ man ka kɛ mɔgɔ jumɛn de ko don olu nana ko de kama ko sigafɔ man ka kɛ. Irisiw bɛ na n'o ye cɛ m'o tɛ cɛ k'o fɔ ɲɛna parce que irisiw nana bɛnɲɔgɔn kuma de man ka fɔ bilen fɔlɔfɔlɔ baara k'u fɔ dɔrɔn u y'a ɲɛ de an bɛ mun fɔ an ka faama hali bi k'u kɔfɛ an la quoi sabu an hali bɛ layidu min na layidu a ma sabati quoi sabu cɛnnikɛla n'i bɛn k'a kɔnɔ a bɛna fɔ i ye fanga d'a ma quoi fo ni fanga dɛrɛ ninnu ma kɔfɛ n'u wulila labɛn wɛrɛ ye mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲini dɛ. E ko irisiw ka nani ko n'a ma ɲɛ olu nana danganiya b'e bolo k'a fɔ irisiw nana wa. Ne y'a mɛn k'a fɔ ko irisiw nana mais vraiment fo bi an kɔni kamana gunnalen dara dɔw kun nana dɔw kun bɛ na quoi mais ko tiɲɛ fɔ an ye. N'o danganiya t'an bolo k'a fɔ ko irisila nana an tɛ ka kɛcogo si sɔrɔ min bɛ se ka kɛlɛ kɛ ka se ka an balimaw bɔ degun la a fɔ sigafɔ ma fusa ma k'an sigi ten k'an bolo d'an sigi ko irisila bɛna kɛlɛ kɛ o ma fusa n'o ye. K'a jigi k'o fɔ o ka ɲi mais n'a fɔra n'a tɛ bɔ a sira fɛ kun. Ne yɛrɛ ye mun ye fo ka na se bi ma o tɛ se fo tiɲɛ saba ma a bɛ tila dɔrɔn u bɛ kisɛ bila a la vraiment jamana ɲɛmɔgɔw u k'a lajɛ fɛn min b'a solution u k'a ɲɛɲini balo t'aw fɛ balo fɛn u y'a bɛɛ jeni k'a bɛɛ ban pewu degun b'anw kan bɛɛ b'a kalama foyi tɛ ka ban dogo dɔ bɛ ka fara a kan dɛsɛ bɛ maa dɔ ko dɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ ka laɲini tɛ quoi sinon kɔni an ka laɲini min ye fɛn fɛn bɛ anw kɔnɔ bi bilahi ka nin ni fa ko ban sinon tɛ jamana in ma lafiya dɛ i b'a kunna fɔ anw tɛ jamana in den ye quoi Mali ɲɛmɔgɔw jamanadenw kɔni o y'u jigila tigɛ de quoi faamaw n'u m'u kɔfilɛ jamanadenw na walahi tɔ ye ne ma ye an bɛ yɔrɔ min ko bi yɛrɛ ko ka fisa ne bi ye Asimu yɛrɛ surasi fanga yɛrɛ an yɛrɛ hala ni fanga dɛrɛ ma ko jamana bɛɛ bɛ lafiya mais a dɛrɛ ma bi mais an ka yɛrɛ k'a bɛ kɛ cogo min na vraiment a mɛ kɛ ten quoi kuma laban min bolo bi Asimu ani Sogalo ani bi ko filɛ ɲɛnɔ n'a ladina kira k'an ka mara k'a ka ala kama. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Modibo Kulibali ka fura cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi ala k'o sabati n'an bɔra ye kulu min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu ye yɛrɛwolo ye yɛrɛwolotɔn olu farala ɲɔgɔn kan u ni jamanatigi bi n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Asimi Goyita la u ni jamanatigi ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye o sen fɛ min Adama Ben Jara ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. An ye drapeau di président Asimi Goyita ma an kun y'a laɲini kabiri 5 septembre don min na Faransi surasi laban bɔra Mali kɔnɔ ni Modibo Keyita a décidé ko bɔ bi Mali drapeau kelen o de bɛ flotter Mali fan bɛɛ. Donc c'était un message fort le 5 septembre 1961 c'est que Modibo Keyita a fait au Mali. Et bi an ɲɛ bɛ Asimi na ale bɛ k'i sen da Modibo Keyita sen da yɔrɔ la min ye Mali ka dayɛrɛla ye ani fasodenw ka laɲini tali la ba la an ye drapeau d'a ma. Asimi i ko ne essuiera o ye Mali sifin bɛɛ essuyer. Asimi an b'i dɛmɛ i ka réussi malien bɛɛ ka réussi Mali ka jɔ sen kelen kan nka drapeau filɛ i bolo an y'o fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn Asimi drapeau in minɛ a ka flotter Mali fan a ko a y'a minɛ i bolo dɔn a pour que bɛn ka na Mali ka mara ka bolo a ka dugukolo fan bɛɛ ka maliyɛnw fagali ka jɔ an ka kumasa Mali ka développement na Mali dugu jukɔrɔ nafolow ka kɛ maliyɛnw ta ye an kumana tuguni priorité ba ye lakanako min ye an k'o kɔnɔna na an ni Irisi k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma coopération militaire kɔnɔ sanji 5 pour que non seulement ka jugu gɛn mais ka tila k'i rassurer bamananw ko taaba tɛ ko ɲuman kɛ parce que dɔw y'u gɛn k'u sigi ten u ma kɛrɛfɛla lakana u seginna ka na donc Baba Modibo Keyita y'u gɛn Irisiw ka base kun tɛ u seginna donc o lakanako kɔfɛ an y'u fo kiri bɛ wuli ka jɔ min na an ko jamana o jamana kɔnɔ ni jo sariya ni foroba hakɛw ma lasabati o jamana tɛ basigi an y'an sɔnni o tɛmɛnen kɔfɛ an nana don réforme du système éducatif comme Modibo l'a fait en 1962 an k'a lajɛ cogo di Mali kalanko bɛ don ba la surtout a ka kan faso kan na an y'an ka kanko fɔ une langue part avec son contenu an ka kan ka ɲi an yɛrɛ bolo cogo min o bɛ se ka bila sen kan donc système éducatif ko kɔfɛ ani an ka dugu jukɔrɔ nafolo Mali ka université baw kɛ ɲɛna an k'a fɔ sud africains de bɛ sanu dɔn ghanayɛnw de b'a dɔn donc adamaden bɛɛ kɛra pour que ka se ka kekunya sɔrɔ ka se ka jamanaw dɛmɛ donc o ka kɛ se sababu ye cogo min na an ka dɛhɛrɛla bɛ se ka donc ani mɔniw an y'olu bɛɛ fɔ par rapport à la pêche Modibo Keyita ko k'i ka jamana économie bɛ mɔgɔ
b'an ko de b'i ka jamana mara cogo a politique déterminé et c'est pas faux l'ale faramalien kiri donc bi Guinée ka fara b'a bolo Mauritanie ka fara b'a bolo bi CEDEAO kɛlen ka suspend kɛlen ka Guinée suspend Mauritanie tɛ CEDEAO la Mauritanie a yɛrɛ ka mɔnɛ kɛ an ye nin hakilinabaw de di an tɛna an kɔ don jamana la ko mɔgɔ ye pression kɛ an y'o de fɔ président ye k'a bɔgɔla an balana k'a fɔ ni tun ye Adama Jara Bɛn kan ye u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya an bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye waribɔ baarakɛlaw olu ye tile saba baarabila min n'i y'a sɔrɔ ni k'o sigi sen kan o baarabilaw sen fɛ wulikɛjɔw kɛra ni ka ɲɛɲiniw kɛ wa a yirala k'a fɔ ko baarabila in fɔra cogo min na k'a kɛra ten dɛ yaasa ka nin bɛɛ la président dama u y'a kɛ kun min kama Dawuda So ale b'o ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. N bɛ hakɛto ɲini an ka banque clients fɛ banque clients bɛɛ u ka hakɛto ban an fɛ parce que grève ni a kɔlɔlɔ ka ca kɔlɔlɔ caman ser'u ma mais u kana jigin an na an m'a kɛ pour que k'u ladimi an y'a kɛ ka fanga jugu ni kojugu minnu bɛ baarakɛlaw kan k'u ka se k'u ka sariyaw dɔw bato ka baarakɛlaw ka ɲinifɛnw ka a d'u ma an ka prestataire minnu bɛ yen n'a fɔra ko mɔgɔ min bɛ e bɔra Bamako ka taa n'i ye ka t'i bila Gawo ye prestataire ye somɔgɔw tɛ yen prestataire wari ni mun bɛ d'i ma a tɛ mɔgɔ foyi ɲɛ ye kuma bɛ ko ka so sara ka fɛnw kɛ i b'i bila olu place la u bɛ cogo min donc n'an y'a ko to ten a bɛ komi an yɛrɛ bɛ ka a ɲini hali bi ka sariya sɔsɔ quoi ka na ni injustice ye bon an ka baara to ye an ka kan ka injustice de kɛlɛ k'o bɔ sen ni a ma se an ka laɲiniw ma sɔrɔ a bɛ continuer mais o tɛ an ka miiriya ta to ye quoi nin tun man kan ka na ni mɔgɔ ɲɛnama bɛ yen jamana mɔgɔw d'accord olu ka secteur tɛ effectivement an ka secteur tɛ olu ka domaine ye mais n'a kɛra cogo dɔ la n'i ye jamana ɲɛmɔgɔ ye fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔna la o bɛɛ secteur ko t'a la ni tiɲɛli bɛ na bi tiɲɛli fɔlɔ a bɛ bi jamana mɔgɔw de kan a bɛ komi dutigi ni ko kɛra i ka du kɔnɔ bi ni denw fɛnna dutigi de bɛ a kɔlɔlɔ fɔlɔ sɔrɔ e de ka kan ka k'i jɔ bon n ka jate la u bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que u fana bɛ wuli ka jɔ la kabiri grève préavis déposé la u bɛ wuli ka jɔ la pour que ka se ka solution ka sɔrɔ a la ani an ka ɲɛmɔgɔw ka se ka bɛn ka sigi ka fɔ kɛ donc o sira de kan donc u bɛ ka taa n'o sira ye ɲɛmɔgɔw fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que hali bi n'i y'a ye ani an ka ɲɛmɔgɔw sera ka kuma olu ka cɛsiri de don n'u ka cɛsiri tɛ ɲɛmɔgɔ ninnu tun ma sɔn kuma ɲɔgɔnya ma mais an ka faamaw ka cɛsiri bolo an ka ɲɛmɔgɔ ninnu u bɛ ka sɔn sigi ka fɔ ma an ka autorité olu ka cɛsiri bolo a bɛ sira ɲuman kan bon a bɛ an ka faama ninnu de bolo sisan donc a ɲali n'a tiɲɛli a b'olu de bolo mais an ka faamaw kɔni autorité olu jɔ u jɔyɔrɔ la parce que u ye sigi ka fɔ kɛ ka tila ka sira komi k'a fɔ ka terrain baliser ka yɔrɔ labɛn pour que an ka se ka fɔ ka bɛn an yɛrɛ ka laɲini o de. an malona k'a fɔ ni tun ye Dawuda So kan ye kulu in n'i ye jateminɛ Amadu Nba ale ye ɲɛmaa ye a ko kɔnɛ na ale ko gɛlɛya t'a to maa ti k'a kɛ ɲini dɛ an ka lamɛn. K'i sigi i tɔɲɔnen don o tɛ na ni basigi ye jamana kɔnɔ n'i tɔɲɔnen don i bɛ wuli ka jɔ de kɛ ka tɔɲɔ bɔ i kan an ka wuli ka jɔ in tɛ foyi ye pour que ka tɔɲɔni de ban jamana in an bɛɛ b'a fɛ o mɔgɔ tɛ mun tɛ jamana in fɛ mais k'i sigi k'i mangun k'i bolo da i sen fila kan k'a fɔ ko jamana in ka di ye tɔɲɔ b'i kan i b'i o muɲu parce que jamana bɛ degun na o tɛ bɛn tɔɲɔni ka kan ka wuli de an ye mun fɔ an baarakɛɲɔgɔn minnu b'a f'u ma ko prestataires n'i y'u ɲininka k'u ka somɔgɔw ɲininka bi na u ka ca k'a fɔ an ka wuli ka jɔ in tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ fo ni mun somɔgɔ t'a kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i somɔgɔ b'a kɔnɔ i b'a dɔn ko nin wuli ka jɔ in tiɲɛ b'a kɔnɔ travailleur an ka pompisiw minnu tun bɛ pompisiya la Total Shell Oryx tɔɲɔni mun kun b'u kan ni nin wuli ka jɔ in kun tɛ a kun tɛ wuli ka b'u kan fo ka jɛn wuli o ye tɔɲɔni mun wulilen don ka b'u kan bi na maliyɛnw de b'a hɛrɛ sɔrɔ maliyɛn baarakɛlaw de bɛna hɛrɛ sɔrɔ u somɔgɔw de bɛna hɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ denbatigi u ka denbayaw de bɛna hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na donc wuli ka jɔ kuma dɔw la k'a fɔ wagati b'a la wagati foyi tɛ wuli ka jɔ la ni dankari kelen don i ka hakɛw la wajibi don i ka wuli ka jɔ kɛ pour que dankari ka bɔ i ka hakɛw la o ye wajibi de ye baarakɛla bɛɛ ma minnu tɛ baara kɛ a kɛcogo la minnu bɛ ka dankari kɛ an ka sɔrɔw la ani minnu tɛ ka baara kɛ a ɲɛma minnu bɛ ka an ka jamana lasegin a kɔ an kan ka wuli ka jɔ k'olu bɛɛ bɔ an ka secteur kunda walasa jamana ka se ka wuli ka jɔ walasa jamana ka se ka jɔ a jɔcogo la chemin de fer n'i y'a ye a binna bi na mun de y'a bin marakojuguya de y'a bin o syndicat minnu kun bɛ yen u kun ye wuli ka jɔ kɛ walasa minnu kun y'u ka faamaw ye u bɛ ka a tiɲɛ u ɲɛ b'a la u bɛ ka tiɲɛ n'u kun ye wuli ka jɔ kɛ depuis kuma
k'a fɔ k'a tɛ tiɲɛ u ɲɛna sisan b'a sɔrɔ rayi kun bɛ ka taga fo Kidal mais n'i y'a ye bi bi in na rayi jɔlen don train tɛ ka taga mais parce que dɔw sɔnna de k'u ɲɛ datugu tiɲɛ kan walasa mankan kana kɛ fɛn dɔw bɛ yen mankan de ka fisa an bɛ Mali kura mun kɔnɔna na ni bɛɛ m'i jɔ i jɔyɔrɔ la walasa bɛɛ ka se ka client sira minɛ jamana in tɛ jɔ nkalon kan dɛ a bɛ jɔ tiɲɛ de kan. An balona k'a fɔ ni tun Amadu Nuba ni tun ale ka fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ bɛnɲɔgɔnya Ala k'o sabati ka jamana in ka bila siratigɛ jɛlen kelen kan n'an bɔra ye asi mi sigikafɔ min n'a tun kan ka kɛ n'i y'a sɔrɔ sigikafɔ min n'i y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw tun kɛlen bɛ ka sigi sen kan a tun kan ka kɛ waati min na a bɔra dɔgɔkɔrɔ maa caman ye kuma caya dɔw y'a yira k'a fɔ ko politiki maa minnu tun bɛ yen walima maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka yira k'a fɔ k'u tɛ taa ko nin ye olu kɔni nin b'a yira k'a fɔ k'olu ye hakilila min ta ko fanba bɛ taa tiɲɛ sira kan dɔw ka fɔ la ko jamana ɲɛmaaw y'a ye de n'u ko k'u mago bɛ jamana kura la ni dɔw banna u b'a fɛ bɛɛ ka jɛ ka don a kuru kɔnɔ ɲɔgɔn k'o de y'a kunbɛn bɛɛ bɛ k'i ta fɔ baara min n'i y'a sɔrɔ n'a bɔra dɔgɔkɔrɔ Amadu Koyita ale bɛ i hakilila da ko sen fɛ an ka lamɛn. Mali ɲɛta Mali basigi a tɛ taa fɔ malidenw bɛɛ ka sigi de ka kuma donc anw fɛ hakilina ɲuman don parce que asili ninnu minnu y'a laɲini u ko k'u b'a fɛ maliyɛnw k'u sigi de ka kuma Mali kan ka kuma Mali gɛlɛya kan ani ka fɛɛrɛ bɔ min b'a to an bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na donc hakili ɲuman don an yɛrɛ min ye ɲɔgɔn ye dɔgɔkun kelen an bɔra o kɔ fana ni président transition ye ɲɔgɔn ye donc an b'o fɔ o la an bɛ min fana fɔ an bɛ camancɛ fanga de kɔnɔ camancɛ fanga ye waati de bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka nin tigɛ de ɲɔgɔn ma min y'an don gɛlɛya kɔnɔ an b'a kɔnɔ cogo min na donc an ka cadre d'échange pour transition réussie mɔgɔw k'a faamuya transition réussie de kɔrɔ ye an bɛnna min kan an ka se ka baara kɛ pour que transition kun bɛ cɛ o la ni a kun cɛra o la o kɔrɔ ye an ka laɲini kɛra min ye transition na ka fa ka kɛ sababa ye o kɛra o y'o ye o de la an ko transition réussie a tɛ yan mɔgɔ contre la a bɛ yan Mali de kama donc an bɛ min fɔ dɔrɔn assise ye ko ɲuman ye mais k'a fɔ ko ka assise ani transition o kuncɛli ko k'o nɔrɔ ɲɔgɔn na anw ka bilen ma jɛnɛ o de wa n'i ye jateminɛ de kɛ chronogramme ye gouvernement de ka baara ye maa bɛ taa i bɛ se ka taa maa 1000 fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn k'a fɔ k'o bɛ taa chronogramme bɔ ko transition bɛ kun bɛ kɛ ne ɲini anw fɛ depuis gɛlɛya ninnu nana utu kalo kɔnɔna na sɔrɔso yɛrɛ ye maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan an ye concertation nationale kɛ Mali région kɔnɔ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan k'a kɛ tile 3 ka bɛn fɛn dɔ kan n'an b'a fɔ o ma ko charte ko transition bɛ kɛ kalo 18 tubabu b'a fɔ ko l'homme propose Dieu dispose n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya nana ko la an m'an sigi a bɛ kuma n'an sigira ka kuma an bɛ bɛn ko kan pour que ni ɲɛmɔgɔ ka bɛn pour que ni sira mɔgɔw fana ka se ka accompagner pour que diɲɛ bɛɛ fana ka se k'an dɛmɛ parce que gɛlɛya ma nana an kelen tɛ se. An balona k'a fɔ Amadu Koyita ni tun y'ale kan ye o hukumu kelen in kɔnɔna na min y'an ka politiki ko dɔnbagana dɔ ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dr Umar Berté ale yɛrɛ b'a hakilila di ko in kan an ka lamɛn. Jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ sigikafɔ mun dɔgɔdalen bɛ k'a tɛna se ka kɛ ka bɛn don dɔgɔdalen na barisa jamanadenw fankelen bɛ yen nɔ mun ma jɛn ni sigikafɔ nin ye o ko k'u sen tɛna ye ni sigikafɔ in na ni dun bɛ sigikafɔ kɔni kɛ ko ka kuma jamana kɔni koɲa bɛɛ lajɛlen kan kɔni ni jamanadenw fankelen caman kɔni ko olu sen t'a la yɔrɔ kɔni baara bɛ gɛlɛya a bɛna kɛ baara tɔ ka jɛn ye ayiwa a bɔlen a dɔgɔma kɔni nin fɛnɛ b'a yira ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ ka kɛ cogo bɛɛ walasa mɔgɔw caman ka se ka sɔn ka taa sigi ka ɲɔgɔn kan fɔ ka sigi ka kuma ni sigikafɔ ninnu na nka o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ u y'u ka kumaw yɛlɛma dɔɔni barisa olu bɛ ka kuma minnu fɔ minnu ko k'u ma jɛn ni sigikafɔ ninnu ye olu bɛ ka kuma minnu fɔ o mɔgɔw ma o de bɛ ka gɛlɛya fɛnɛ don o sigikafɔ ninnu labɛn na nka gɛlɛya yɛrɛ bɛna ye mun na kosɛbɛ sisan nɔ o ye CEDEAO de ta fanfɛla ye o barisa u ko mun ye camancɛ fanga hakɛ ye ani kalafiliw bɛna kɛ wagati mun na ko sigikafɔ ninnu de bɛna o ko in bɛɛ fɛsɛfɛsɛ o don sigi ayiwa ni o sigikafɔw fɛnɛ labɛn bɛ ka kɛ gɛlɛya ye o CEDEAO dun ka jamana ɲɛmɔgɔ kan ka ɲɔgɔn ye kalo kura tile 12 i b'a ye k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ ko CEDEAO bɛna ɲangini wɛrɛ ta ka ɲɛsin Mali ma barisa foyi tɛ k'a yira CEDEAO la ko mɔgɔ minnu bɛ fanga la ko o bɛ fɛ ka fanga bila wagati kunkurunnin kɔnɔ ko u tɛna fɛ ka mɛn fanga in na. An balona k'a fɔ ni tun ye Umar Berté kan ye u y'a fɔ cogo min na n'a bɛɛ kun tɛ dɔ wɛrɛ ye Mali basigi kɔ Ala ka jamana in bila sira kan n'an bɔra ye kulu min bɛ wele ko Amarser fɔ cogo la crédit feerebaw walima ka se ka Orange Money ka baaraw k'olu ka bɛɛ lajɛlen ka kulu ko carte ko k'o don bala o kulu olu y'a yira k'a fɔ tiɲɛ la kan ko nin waati laban na gɛlɛya don olu ka baara la n'o ye Orange Money baarakɛlaw ye o kɛra sababu ye maa caman k'i sɔ minɛ nka maaw y'a faamuya k'a fɔ k'olu b'a la ka gɛlɛya de ɲini
olu tɛ gɛlɛya nɔ fɛ dɛ olu ko n'i ye 2000 lajɛ 70 de y'a tɔnɔ ye 70 Orange min bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ni u bɛ baara ɲɔgɔn kɛ Orange ka foyi t'a la olu de b'a kɛ n'u ka wariw ye o tuma tɔnɔ min bɛ sɔrɔ 70 yɛrɛ ka ja ko k'a ka dɔrɔmɛ 20 in nka dɔrɔmɛ 20 ka to maa min bɛ baara kɛ de bolo ko maa caman de tɛ ka nin faamuya yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma kulu in ɲɛmaa n'o ye Musa Dumbuya bɛɛ lajɛlen ka ma bɛn kɛ an ye ɲininkali k'ale yɛrɛ la an k'a lamɛn. Moussa Doumbia, président de l'association malienne de revendeurs de cartes de recharge. Bakurubara opérateur téléphonique ani transfert mobile mun bilala la kosena o fana farala nga baraka no ye wari ci sira ye. Transfert d'argent no ye ka wari ci le bi anya bala do bana yini ku sembola akobi cogodi. Chama sembora la kada soro dogali barakono no ye Orange Money. Yani bikase a daminɛ mɔgɔw donna k'a sɔrɔ cogoya min na yɛlɛma donna la ka bɔ Orange Mali fan fɛ n'o ye ka mɔgɔw ka sɔrɔ tigɛ fo a sera yɔrɔ yɛrɛ la baara tɛ se ka kɛ association dɔw u bɛ laɲini de kɛ laɲini dɔ ye mun ye o de ye k'a fɔ ninnu baarakɛlaw ka baara ka se ka lakɔlɔsi k'a tɔbɔtɔ u ka baara ka na se ka tiɲɛ u bolo u ka se ka kɛ sababuya fana association in ka se ka baara dayɛlɛ yaasa jeunes cɛ fara muso ka u ka se ka baara kɛ association in sababuya la association in hɔrɔma la récépissé b'an bolo ni an y'a ye sababu nana sababu min bɛ se ka kɛ transfert d'argent kɛlaw bɔlen baara la a ka kan ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min bɛ se ka kɛ sababuya ye ka na ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min bɛ se k'a to mɔgɔw bɛ se ka nɛgɛ u ka baara in nɔfɛ u kana baara in abandonné o de sababu b'an bolo bi a bɛ fɔ mun ma ko CCPM frais de service. Dɔw b'a yira k'a fɔ ko comme Orange Money min kɛ k'a fɛɛrɛw n'o ye mɔgɔ minnu bɛ wari bila walima ka wari ta k'olu ka musakaw nɔgɔyara ko waati bɛnna n'aw ka wulikajɔ ye o min kɛlen filɛ o de bɛnnen tɛ aw ma wa. An ka wulikajɔ fɔlɔfɔlɔ kun ye fɛɛrɛ dɔ ka bɔ a la n b'a fɔ alhamdulillah dɔ bɔra a la mais an ka wulikajɔ filanan in fana ye fɛɛrɛ dɔ ka bɔ a la parce que an bɛ baara in kɔnɔ an b'a dɔn fo k'a dɔn b'a la kari n'o de ye fɛɛrɛ mana jigin dɔrɔn i b'a ye baarakɛla tɛ sɔrɔ kɛ baara kɔnɔ bilen mais ni fɛɛrɛ jiginna a ka kan musaka min bɛ da wari sanfɛ n'a bɛ fɔ ko fɛɛrɛ o ka di baarakɛla in yɛrɛ de ma Orange Money kɛlaw minnu bɛ kɛsu kɔnɔ walima minnu ka boutique la ani minnu ka baara bɛnnen don Orange Money ma c'est comme fɛɛrɛ tɛ sara réseau bilen dɛ fɛɛrɛ bɛ sara baarakɛla de donc laɲini ye fɔlɔ fɛɛrɛ minnu dalen don wariw kan a dagosi ka bon Orange Mali yɔrɔ parce que Mali tɛli y'a faamu Orange ka dɔ bɔ fɛɛrɛ la hali bi pour que palier mun bɛ en place n'o ye Orange Money kɛla baarakɛlaw ka palier ye wari bɛ sara olu de désormais o de daminɛna depuis le 1er de ce mois donc laɲini ye dɔ ka bɔ fɛɛrɛ la mais laɲini ye fɛɛrɛ min bɛ sara a bɛ sara Orange Money kɛlaw ye Mali fan bɛɛ. Aw ka kɛlɛ maa caman tɛ k'a faamuya dɔw ko ko Orange ye nɔgɔya min kɛ fasodenw ye k'o de bɛn de aw ma aw ka jaabi ye mun y'o la. O ye fɔbagajugu ni lakalebagajugu ka fɔcogo ye mais bɛɛ kɔni b'a dɔn k'anw ka kɛlɛ ye yaasa chômage o ka se ka dɔgɔya o de ye association ka wulikajɔ a n'a ka laɲini ye fɛɛrɛ dɔgɔyali o y'an ka laɲini ye mais laɲini belebele ye mun ye minnu bɛ Orange Money kɛ fɛɛrɛ de ka di olu ma a dɔgɔyara cogo cogo a ka di olu ma réseau ka n'u sɔn parce que 2000 fɛɛrɛ 70 ye yɔrɔ o man dɔgɔ mais an ko 2000 fɛɛrɛ ka kɛ dɔrɔmɛ 20 de ye pour que 20 fana ka sara Orange Money kɛla ye donc o b'a yira k'a fɔ an ka laɲini ye fɛɛrɛ ka dɔgɔya mais fɛɛrɛ ka sara Orange Money kɛra baarakɛla ye parce que dɔw bolo ko 2070 k'anw de ta don anw ta tɛ Orange de ta don donc an ka laɲini ye 2000 ka kɛ 20 ye fɛɛrɛ 20 ka sara Orange Money kɛla ye o de y'an ka laɲini ye. An y'a mɛn ko aw kɛlen bɛ ka baara wɛrɛw sigi sen kan o ye mun ye. San caman an bɛ lajɛrɛ kɛ ni Ala sɔnna décembre kalo tile 19 an bɛna lajɛrɛ belebele kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la ni an sago ma sɔrɔ ka bɔ Orange Mali ɲɔrɔ an bɛ baara bila boloda mais ne bɛ welewele da population ma n'o ye jamanaden an yɛrɛ dama u ka hinɛ Orange Money kɛlaw la u k'u tɔbɔtɔ u k'u makoto u k'a dɔn dɔrɔn ko association ye fɛɛrɛ min di u ma u k'a respecter u k'u bonya a baara kɔnɔ u k'a dɔn ko sɔrɔ de t'u ye o de kama u ka association ye ni frais de service bɔ ka d'u ma an b'o laɲini kɛ population fɛ. An balona ka fɔ ni tun ye Musa Dumbuya ni bɛɛ lajɛlen ka ma bɛn kɛ kulu min bɛ n'o ye an ma sɛrɛ o ɲɛma don dɔ wɛrɛ tɛ dɛ mais ni sogo nɔfɛ tɛ min ye ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ k'u bila ka kɛ kɔnɔ o y'a kunba de Ala ka hakili ɲuman d'a ma u ka laɲini min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kan ka kɛ laɲini min bɛ n'a ka di fasodenw na Ala ka bila o sira kan n'an bɔra ye min ye pɔnzekaw fɛ yen olu kɔni ko baarabila kɔni ma caman ko de bɛ sigi sen kan o sɛbɛn min bɛ yen kulu dɔw fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ k'a fɔ baarakɛlaw k'olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔna na k'o sɛgɛ ko taɲini de don k'olu kɔni ko alihamdulilayi olu bɛ baara la pɔnze wa olu tɛna taa baarabila in dafɛ o kumatigi maa min ye Fodje Sinoyɔgɔ don an ka lamɛn. A bɛ wagati bɔ pɔnze wagati bɛɛ grève papier bɛ bila wagati bɛɛ baara bɛ interrompu donc an farala ɲɔgɔn kan bi baarakɛlaw k'a dɔn k'a fɔ pɔnze
dongo do grève o tɛ an ka laɲini o tɛ dɔgɔtɔrɔso taga ɲɛ dɔgɔtɔrɔso mago tɛ dongo do grève la bi an mago bɛ min na bi o ye pɔnze an ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ surtout min bɛ fɔ ka gɛlɛya o ye minɛn kura caman bɛ an bolo pɔnze bi hali san filɛ yɔrɔnin min na conteneur dɔw bɛ ka décharger jamana bɛ k'an dɛmɛ transition bɛ k'an dɛmɛ a seko n'a damayira la donc a tɔ tora mun ye an yɛrɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ donc an y'a ye k'a fɔ ko préavis de grève dɔ bilalen don k'a daminɛ décembre kalo tile fɔlɔ la ka taa se a tile 31 ma donc o préavis de grève in o ti baarakɛlaw fɛ ko ye donc baarakɛlaw bɛ bɔ k'a yira jamana autoritéw la k'a yira Mali mɔgɔw bɛɛ lajɛlen na bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la bɛɛ k'i seko kɛ pour que dɔgɔtɔrɔso bɛ se ka bɔ o gɛlɛya sugu kɔnɔ munna ni jamakulu in de ta juguyalen bɛ grève kana kɛ la bi parce que n'i y'a jateminɛ ni jamakulu in ka sara bɛ bɔ pɔnze dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la ni jamakulu in ka prime de garde bɛ bɔ pɔnze dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la ni jamakulu in ka ristourne bɛ bɔ pɔnze dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la hali min bɛ fɔ ko allocation familiale INPS ani an ka AMO a bɛɛ bɛ bɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la parce que charge sociale filɛ nin ye dɔgɔtɔrɔso bɛ dɔ ta la baarakɛla yɛrɛ bɛ dɔ bɔ donc INPS bɛ dɔ bɔ donc ni grève tora ka kɛ ka dɔgɔtɔrɔso sigi a sentigɛ kɔnɔ a dadigibaga fɔlɔ ye anw de n'i y'a jateminɛ maa caman bɛ préavis de grève in déposer ka papier signer o caman ka ko kun tɛ pɔnze kan caman ka ko kun bɛ clinique de kan donc n'i ye préavis de grève yɛrɛ signer baga ta k'a lajɛ i b'a ye ko pɔnze baarakɛla yɛrɛ ka dɔgɔ a la u kɔni bɛ pɔnze kɔnɔ mais k'a fɔ ko pɔnze baarakɛlaw don o ka mɔgɔ min ka signature b'a la o ye mɔgɔ kelen de k'a fɔ k'o tigi bɛ baara kɛ pɔnze sinon a tɔ ninnu u ka bureau bɛ pɔnze kɔnɔ mais pɔnze baarakɛlaw tɛ donc maa min n'i ka i tɛ sira kelen fɛ a ka sɔrɔtaw tɛ kelen a ka laɲiniw tɛ kelen donc mɔgɔ tɛ se ka i bila o kɔ k'o su ko la ko min nafa tɛ se i ma donc bi sɔgɔmada na lajɛ kun y'o ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen m'an fɛ sɔgɔmada na n'o ye bɔli yɛrɛ kun ye o ye de jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se k'u sen don pɔnze ko la cogo di walasa ka don o don grève bɔ an da la k'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la grève bɛ ka kɛ pɔnze don o don a bɛ ka wajibiya pɔnze baarakɛlaw kan an fɛ ko tɛ. an balana k'a fɔ ni tun ye Fode-kan ye ni den kasikun ye sinko ye n'o bɛ sɔrɔ a kan ka mantun foniko wɛrɛ b'a la ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye min ye kuru kɛrɛnkɛlen dɔ fɛn dɔ sigira sen ka cɛba dɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔna na ko kalan kunkolo ma daba don ta dama kama ka kulu ka an ka tugarangew bɛ ka se ka nɔgɔya da ta ni ka ɲɛ solu ma ka kulu dɔ sigi sen ka ko programme tungarange o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ i to jamana kɔ kana na i bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'i ka wari bila maa kunna ye k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ maa si fɛ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ ko in i ka dɔn application ne ka sigi réseaux sociaux sanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnen téléphone kɔnɔna na a ko bilali sen kan a ye wele bila i ka dɔn kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛnnen na ka taa se maaba caman ma minnu kɛra n'i y'a sɔrɔ kɛra hôtel Radisson na a kɛnɛ kan min ye ko in denba ye an balana k'a fɔ ye Nasira Kamara ye ale ye kuma min fɔ ye o filɛ. Nasira Kamara ne ye malien den min sigilen bɛ Italie nin y'a san 17 ye mais n tun sigilen bɛ Amérique fɔlɔ n ye san 5 kɛ yen nɔ ne ye n ka san 27 min kɛ tunga na n b'a fɔ a ye changement min na tungarankenw ka niveau la ne kɔni ma deli ka ɲɔgɔn ye j'ai vu que Cheikh Sall ye an ka solution de. an balana k'a fɔ ni tun ye Nasira kan ye o kɔfɛ an ka seko ni dɔnko denmisɛnnin ka n'o ye Mamadu Sumuni bɛɛ lajɛlen kama Milimo MCL ale tun bɛ kɛnɛ kan an ye ɲininkali k'ale yɛrɛ la Milimo ye kuma min fɔ o filɛ. ne tɔgɔ ye Mahamadu Sumunu seko ni dɔnko sira fɛ bɛɛ bɛ n dɔn Milimo MCL de la. Milimo an bɛ kɛnɛ min kan bi e yɛrɛ yira kɛnɛ in kan kɛnɛ ye mun kɛnɛ. ne hakili la ne tare kɛnɛ Cheikh Sall n'a jɛɲɔgɔnw y'an wele application n b'u bolo application min n'a bɛ tungarankew hali anw minnu ni tungarankew bɛ baara kɛ ka baara nɔgɔya an bolo n'o ye application tɔgɔ de programme tungaranke wari ci ni fɛnw an bɛɛ b'a kalama tunga in na ye i bɛ wari ci wagati dɔw la i tɛ kɛ cogo wɛrɛ dɔn wari la bilen maaya dun sa wa dabiya dun i t'a dɔn application in nakunba ye pour que ka o kɛlɛ ka baara di an ka malidenw ma bari application in b'a a yira k'a fɔ maa kelen tɛ se u ye baarakɛɲɔgɔn ɲini bankiw fɛ wari mara yɔrɔw énergie ji sara yɔrɔw courant sara yɔrɔw ne hakili la nin ye baara de ye ka maliyɛn kɛ jɛkulu ye fɛn dɔ da la fɛn min n'a bɛ nɔgɔya lase an faso ma ne yɛrɛ sewara kosɛbɛ pari n y'a ye k'a fɔ ko Mali a bɛ se ka taa ɲɛ bari baarakɛlaw bɛ yen. i seli kɛnɛ in kan an y'a ye u ye jaw yira na e yɛrɛ mun ye ni mɔgɔ bɛ se k'i sɔnni da o kan k'a fɔ don nataw kɔnɔ ko ne nin taara ɲɛfɛ k'a bɛ se ka kɛ lafiyada ye ka ɲɛsin tungarankew ma. u ye fɛn fɛn yira an na bi ne hakili la fanba fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ bari waati bɛɛ n'an ka minisiri min ye micro ta président mana micro ta maa o maa diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ ko malidenw a ye fara ɲɔgɔn kan ne hakili la fɔlɔfɔlɔ ye fara ɲɔgɔn kan ye fɔlɔ bari n'i ko maaw ka na aw ka jɛ aw ka baara kɛ ɲɔgɔn kɛ ça veut dire que a ye na aw ka fara ɲɔgɔn kan donc ne hakili la o point fɔlɔ ye point filanan ye min ye an b'a fɔ énergie chômage pour ka baara nɔgɔya olu fana bolo saracogow la maaw bɛ aranbaw kɛ ji sara yɔrɔw la
o ye o nɔgɔyalen assurance banque yɛrɛ la aranbaw o fɛn n'u ɲɔgɔnna caman bɛ yen ne hakili la application in bɛ na a bɛ nɔgɔya da kɛ kosɛbɛ banque bɛ gɛrɛfu la n'i ka téléphone ni énergie fɛn banna wari t'i kun donc k'i to jamana kɔfɛ k'i muso ka courant sara bari caman bɛ taa tunga fɛ anw yɛrɛ marakaw fɛ yen k'u musow to yen courant tigɛra ji tigɛra i y'i to tunga fɛ ka nin ne hakili la kala bɛ turu nin fɛn kelen-kelenna bɛɛ kan o de ye nisɔndiya kun ye kosɛbɛ. Kuma caman i ka fɛnw ɲɛ bɛ sin tungarankew ma mun b'i bila k'o kɛ. A fɔlɔfɔlɔ n fa ye tungaranke ne yɛrɛ ye tungaranke den ye n bɔra kabila min na fo nin yɔrɔnin na n kɔrɔw n dɔgɔw bɛɛ bɛ kɔfɛ ne hakili la tungarankew kungo o ye ne kungo de ye bari ni nɔgɔyada kɛra n frɛrɛw ni n sɛriw ye kɔfɛ a bɛ i n'a fɔ nɔgɔyada kɛra ne ye n fa ni n ba ye bari waati bɛɛ wari ci b'u ni ɲɔgɔn cɛ. An b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Mamadu Sumunu Milimbo ni tun y'ale kan ye ko in yɛrɛ sababu ɲuman ne o ye Cheikh Sall ye a yɛrɛ ye kuma ta an ye ɲininkali k'a la a ye min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Cheikh Sall programme tungaranke initiateur ye an ye wele bila presse ma ani an ka partenaires ma pour que u kana an ye an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mun kɛ pour que ka malien minnu bɛ kɔfɛ ka se ka nɔgɔya lase u ma kosɛbɛ donc an nana k'o de yira bi malien na 2016 an ye baara daminɛ an ye activité caman kɛ kɔfɛ kosɛbɛ Espagne Italie France bi na application installé don mɔgɔ caman ka téléphone na bon bi an nana k'a yira malien na Mali kɔnɔ bi k'a fɔ tungaranke mun bɛ u mɔgɔ tɛ tuguni k'a fɔ ko mɔgɔ ka wari ci u ma u bɛ se ka dan dɔrɔn k'u ka compteur numéro chômage ou bien EDM ou bien Isago ou bien abonnement télé donc o ci somɔgɔw ma kɔfɛ dɔrɔn wa référence dɔrɔn u bɛ se k'u to sigiyɔrɔ la donc k'a sara ka sɔrɔ a ma kɛ ni wari ci a ma kɛ ni degun ye maintenant o fana tɛmɛnen fana kɔfɛ an nana fana k'a yira k'a fɔ malien bi na tuguni n'i bɛ kɔfɛ i ka compte bancaire sɔrɔ Mali la o ma gɛlɛn tuguni i sigilen b'i ka salon kɔnɔ i bɛ don application in kɔnɔ donc i bɛ Mali compte dɔ dayɛlɛ ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye i bɛ tuguni ka wari bila o compte in fana kɔnɔ i tɛ dan o dɔrɔn ma i bɛ tuguni ka se ka o wari in fana ka consulter ka sɔrɔ i ma mɔgɔ si wele i ma degun foyi sɔrɔ donc an kɔni y'a dilan mais an y'a ye présentation na k'a fɔ maliyɛnw mago bɛ nin fɛn ninnu na mais a ma d'u ma fɔlɔ donc an y'a dilan ka bila u ka bolo kan pour que cogoya min na u bɛ se ka lafiya sɔrɔ compte min bɛ dayɛlɛ musaka foyi t'a la a bɛ i n'a fɔ i bɛ Bamako i bɛ taara banque la i b'a fɛ ka compte dayɛlɛ donc compte épargne don musaka t'a la ani fɛɛrɛ fɛnɛ tɛ compte in fɛnɛ kan compte d'épargne don compte problème ye mun ye wari bɛ bɔ yɔrɔ min na o source ka dɔn n'o source dɔnna n'a ka di e bɛ se ka miliyari 1 bila a kɔnɔ mais bila cogo de b'a la compte in wari bila a kɔnɔ cogo di a bɛ bila a kɔnɔ ni carte bancaire de Visa Mastercard American Express ani CB bon o carte mun b'i bolo France ou Espagne banque dɔ de y'a d'i ma donc n'i bɛ sanni fɛn fɛn kɛ n'o carte ye o banque de bɛ autorisation d'i ma k'a fɔ n sɔnna nin wari ka bɔ ka carte kan donc o kɔrɔ wari source dɔnnen don donc n'i ka banque mun b'i bolo kɔfɛ n'o ye autorisé ka wari mun bɔ carte in kan o wari bɛ se ka bila i ka compte kɔnɔ Mali la sécurité b'a la banques nana bi na an bɛɛ b'a dɔn nin banque ninnu filɛ nin u dɔw bɛ France u dɔw bɛ Espagne u bɛ compte dayɛlɛ maliyɛnw ye u bɛ opération caman kɛ n'u sɔnna bi an ye test kɛ CODES bɛ test la Mali dɔrɔn tɛ an bɛ ka intégration kɛ ani banque caman cɛ sous région na Sénégal b'o la Côte d'Ivoire b'o la Burkina b'o la avec des banques an tɛ baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ si ni banques tɛ donc sécurité côté kɔni na an ye an se k'o la kosɛbɛ donc assurance fɛnɛ an y'o kɔlɔlɔ mun na an y'a la kɔlɔsi ni maliyɛnw caman bɛ kɔfɛ ni Ala ka kalifa minɛ u fure nali a ka gɛlɛn kosɛbɛ maliyɛnw bɛ cotiser de i b'a sɔrɔ kuma la fure bɛ kalo 1 kalo 2 kɛ ka sɔrɔ wari ma sɔrɔ a kan na fɔlɔ donc sɔnna bi an n'o ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ a y'a wari ma cɛ kosɛbɛ yɛrɛ 4000 5000 i b'o sara san kɔnɔ donc ni Ala ka kalifa minɛ u bɛ miliyɔn 7 di somɔgɔw ma pour que cogoya min na u bɛ se ka na ni fure ye rapidement cogoya min na ani ka jɛnɛyaw bolo da quoi. An b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Cheikh Sall yɛrɛ kan ye a fɔra cogo min na a dabɔra nɔgɔya min kama ka ɲɛsin faso ma Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi. Israel ministre de la défense ko ale kɔni bɛ tile damadɔ taamana Maroc jamana kɔnɔ nin waati na an b'a dɔn k'a fɔ Israel jamana ale ni Maroc jamana olu kɔni cɛ kun ka gɛlɛn nka an bɛ don min na ko bi ko fɛn min ye bɛnkan ye ko o caman kɔni tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ o de kama nin ministre kofɔlen ale kɔni bɛ taamana nin waati na wa yirala k'a fɔ k'u ye bolonabila ka sɛbɛnfura la an bɛ min wele ko accord de coopération sécuritaire ko o baaraw kɔni sigira sen kan nin waati na n'an bɔra an bɛ taa Faransi kaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ jikan kasaraba dɔ n'o ye baton kasara ye o kɔni kɛra Faransi marabolo n'an ko yirala k'a fɔ ko nin jika kasara ye ko an bɛ maa minnu wele ko migrant ko u tɛmɛ ka bɔ Faransikaw fɛ ka taa Grande Bretagne a sen fɛ sa maa 20 ɲɔgɔn na kɔ olu bɔnɛnen la n'an bɔra yen an bɛ taa Irankaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ nin kamalen dɔ kɔni ko ale kɔni tun y'a terimuso dɔ kɔni ko o bɔnɛnen la makɔfɛlen ko a tun bɛ kiri ka bolo kan ko wa kiri jaabi kɔni bɔra kunu arabado sɔgɔmada joona fɛ an bɛ min wele ko peine capitale la n'o ye maa n'i ye maga faga i yɛrɛ ka minɛ ka fa a ɲɔgɔn na ye ko o kɔni bolila nin makɔfɛlen ka nin waati na makɔfɛlen yɛrɛ ko a sisa
bɛ se san 25 ma wa k'a tɔgɔ ko Arman Abdullah Lee ko sariya kɔni bolila ale ka nin waati na Iran kaw fɛ yen kunnafoni kaw fɔlɔ ko Iran jamana filanan ye Chine kɔfɛ jamana minnu ni olu bɛ peine capitale kɔni ka boli u ka yɔrɔ la n'an bɔra an bɛ taa Espagne kaw fɛ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ Espagne ye duguden dɔ bɛ yen ko kankan ko min ye wulikajɔw ye ani furukufuruku ye ko o kɔni ka bɔ yen kosɛbɛ kosɛbɛ nin waati na a yirala k'a fɔ min ye Espagne marabagaw ye k'u kɔni b'a fɛ ka usine dɔ kɔni jɔ nin dugudennin na usine min n'ale ka baara bɛna kɛ min ye ka lɛw kɔni faga wa ko o kɔni kɛnɛ bɛn ye baara nin dugulamaw fɛ k'u kɔni bɛ wulikajɔ la su ni tile walasa o bɛ se ka bali cogo min na n'an bɔra an bɛna Cameroun kaw fɛ an b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛra marifatigi jɛkulu dɔw fɛ ka taa bi lakɔliso dɔ kan a senfɛ sa u ye lakɔliden 3 ka fara lakɔli karamɔgɔ n'o ye musolama ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ nin na ka wulikajɔ kɔni bɛ senna nin waati na Cameroun lakanabaw fɛ walasa tɛgɛ bɛ se ka da ni makɔfilɛ kan nin waati na an karamɔgɔ an ye min sɔrɔ bi sɔgɔmada na ka da an lamɛnbagaw tulo ka o la kumaba dɔ tun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala Samake Mohamed a fara cogo min na yarabi Ala ka basigi lafiya kɛrɛnkɛrɛnnenya diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'o sabati an bɛ dugawu kɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ na bi a bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ hakilila ni dusukun ni taasira bɛɛ la Ala ka gɛlɛyaw ban jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛɛ fo k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ malidenya la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gɛlɛya ni nɔgɔya bɛɛ la k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn an nisɔndiyalenba an denkɛ n'i y'a sɔrɔ ye Dawuda Fɔnba ye ka bɔ Joyila ale ni a furumuso n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Madame Fɔnba Penda Sila olu bɛna t'u bolo da mana na ni Ala sɔnna ma Joyila mairie kɔnɔna la ka bɛn karido ma Joyila n'a lamini ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an denkɛ Dawuda Fɔnba ani an buramuso n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Madame Fɔnba la Penda Sila an bɛ dugawu k'u ye Ala ka furu tututu ye ka denkuw tiɲɛ ye yarabi Ala k'a ka furu danga ye Ala kana ka furu bɛsɛ ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an jɛɲɔgɔn sɛbɛ don an bɛ foli ni tani ta ni ka ɲɛ sama ka n'a ka denbaya bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn novembre kalo tile 28 don a bɛ bɛn karido ma sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 kɛrɛnkɛrɛnna Joyila mairie kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ furu in Ala k'a kɛ furu tututu ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ bi an lamɛnbaaw ka fara an kanubaw kan jamana kɔnɔ na ko kana bɛɛ lajɛlen la min ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni tiɲɛ la ka kɛ an b'o de fɔ su ni tile ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛ sanbadenw ma an ye nin fɔ ye diɲɛ don o don gɛlɛya de b'a la ka kɛ o kɔfɛ bi maaw ye minnu bɛ yen n'olu ma se ka sigi yɔrɔw la dɔw bɛ ka dɔn ka Bamakɔ falen d'u la bi su ni tile e ka dɔn maa dɔw bɛ sin an ma dɛmɛko la hali bi ka wele bila an badenw ma jamana kɔnɔna na kɔkanɛ na Ala jati kama ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin an badenw ma gɛlɛya b'u ka yɔrɔ caman na bi sango bi e bɛ se ka lɔgɔmɛ 2 kɛ dɔ bɛ yen o t'a dɔn ale b'a tɛgɛ sɔrɔ k'a don lɔgɔmɛ 1 na cogo min na an ka ɲɔgɔn ko suma n'aw bɛ dɛmɛ kɛ an ye wele bila ka ɲɛsin aw ma a b'an wele an ka nɛgɛjuru sira fɛ 76 29 85 15 76 29 85 15 n'a ye fɛn fɛn bilo sanfɛ sama o sama n'a yera nin sanfɛ o sama kɔni ni Ala sɔnna ma u b'a sɔrɔ ka wele bila aw ma jamana kɔkanɛ na ka wele bila aw ma jamana kɔnɔ na an ka kɛ Ala jati kosɔn ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ni k'an balimaw ni k'u magɛn don dɔw la an bɛ da bi an tɛ sunɔgɔ ka sɛbɛn kɛ gɛlɛyaba tɔw ɲɛjiginda tɛ sunɔgɔ su ni tile u kun b'an ka wa i ka dɔn a kɛlen bɛ bi kɔdimitɔ 2 kɔ tɛ se ka sɛbɛn ɲɔgɔn na an ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin an badenw ma Ala ye aw minnu yɔrɔ filɛ n'aw jɔnnen don a taw la tuma an k'a lajɛ an ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma n'o kɛra a b'an ka sigi u kun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka wele bila aw ma hali bi dɛmɛɲɔgɔnya n'aw b'a kɛ dama a ye wele bila Ablaye Kulubali 76 29 85 n'a y'a bila o sanfɛ dama u b'a ye k'a di bi ka taa kunbɛn sini ni Ala sɔnna ma an ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin an badenw ma k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn maa o maa ye dɔrɔmɛ de a ko la ka kɔrɔ hali bi ka dugawu k'olu ye yarabi Ala kana an juru sara n'a ɲɔgɔnna ye yarabi an ka di bi ka taa kunbɛn ni jɔnni ta la bi sini e ka dɔn i bɛ se ka cɛ ka bɔ a kɔrɔ dɛ fo an ka dɔn bi e bɛ nɔgɔya la waati min na waati kelen kɔnɔ dɔ bɛ gɛlɛya la o tuma an ka ɲɔgɔn ko suma